Hallelujah. Ame matigi tanu ka barikada bitun. Ame a barikada ka nemo ko sotun. Kama soro dongo do abe ne mara abe e mara. Tanu ni kunte ba anga nyana mayala. Matigi Yesu a barika iye. Kitabu ko nena klibe fengo fena o ka matigi tanu. Bi an farala ɲɔgɔn kan ka Jehova kɔrɔtalema tanu tuguni. Bi matigi duwara an ye ani matigi tanukɛla ba dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ bi bala danbele. A nana ka fara an kan bi ka tanu kɛnɛ yakubaya. An bɛ foli di a ma ani an b'a ɲini an lamɛnbaaw fɛ aw ka fara an kan nin wagati la ka matigi tanu. I bɛ yɔrɔ o yɔrɔ nin wagati la fara an kan. I bɛ jamana o jamana la nin wagati la fara an kan an ka matigi tanu. Matigi an nana ka e de bonya, an nana ka e de tanu. Karamɔgɔ Bala, matigi tanu. Hallelujah. Matigi Yesu, auna na bonya, Yesu ni bonya likaka. Auna na bonya, matigi Yesu, idona na bonya daika, ini bonya kaka. Auna na bonya. Inatigi Yesu, auna na bonya. Makaritigi Yesu, auna na bonya. Ini bonya ukaka. Yesu amba feka dogili kuda. Kanu ya tigi Yesu, auna na bonya. Monyoli tigi Yesu, auna na bonya. Ini bonya ukaka. Yesu amba feka dogili kuda. Ibe yoro yoro la wagati la faranga nga matigi tanu. Sebayati Yesu, auna na bonya. Ya faliti Yesu, auna na bonya. Ini bonya ukaka. Yesu amba feka dogili udae. Matigi Yesu, auna ni bonya. Ini bonya kaka. Auna ni bonya. Ne matigi Yesu, auna ni bonya. Ini bonya kaka. Auna ni tamutuguni. Yesu Krista jomi Yesu nyomo. Sangulola jomi nyomo. Dugu koloka jomi Yesu nyomo. Mashit. Lege ochema jona Yesu nyomo. Kira ochema jomi Yesu nyomo. Yesu, Yesu kanyi Maria madenge Yesu kanyi de Nebi kumana masaina Auna kuma sangolo dambala Anga kuma dugolo dambala Wadroni Yesu kanuba Abi jora muna abi sira munye Yesu baufe Abi jora muna joro kundaula Abi sira munye chesranya kundaula Bala Yesu Krista Yesu ye jigi yede jigi korobali Yesu ye jigi tiembali abi joro kundaula abi joro kundaula Inati Yesu anane bonya makariti Yesu anane bonya ini
daika ini punya kakak auna ni tanu tuguni malinyo kumana ku Yesu kanyi bala chendo malinyo be ambebe de batu ivarinyo kumana ku Yesu kanyi ivarinyo ubebe de tano ruina be kumana ku Yesu kanyi cha ruina be ubebe de tano ku Yesu kanyi matigi kanyi Yesu kanyi matigi kanyi ala kara masa Yesu manoda alala sanda masa buda masa manivi ini ala diara abi faga dudo ni bana alala ala bi faga dudo ala kara masa ala nyote ati tegara fo masa nyodo wa di matigi ye ibe yoro la nyo foka ba fara anga matigi tanu matigi Yesu auna naibunya Yesu ni bunya ni kaka auna naibunya matigi Yesu eduna nambunya daika ini bunya kaka Yesu amba feka dogili Tunga mati Yesu wele doni awele ine mamati Yesu wele mbeke fitiri wale aine sonne nguna kunga kuma che kanson senflala kunga tama kanson bulu flala kunga para atunga mati kunu madon yoro chamana sada masa ala kana masa ala nyotere bidonga di bidon no dodu mate nyana maya tigi amede batu nyana maya tigi amede batu matigi amede batu kilitigi amede batu sanjitigi amede tano kalotigi amede batu lulutigi amede tano che tile boba amede batu matigi ni tanu kaka matigi ni batuli kaka ye ambela jele maraka bo septembre la kado octobre la ye octobre karo kli folo matigi abarka ye bi luka darabo fana faraleno anka ka matigi tanu awo Yesu yo defo koni kala no yu makun ko kabakuru be perengambo kaunto nyena maya la mali kono ya bala naga kala no kabakuru te perengambo abada Yesu Krista tola alisa ame foli di yankara mo balama ale de sababu ya la dongli dalaw chama ye fanga soro aya onye jo ale de la ka soro ka wuli na le tu chena atuma no ko an chama ka seka ke dongli dala ibi ama matigi tanu akara mo bala ka nyena maya kuso ama fo ye ko ala kan be kalo wore i janto ire la ni kalo kono
ame ala deli ko mati ka duwa bɛɛ lajɛlen ye ka jugu sitana ka fɛɛrɛw bɛɛ tiɲɛ ka bɔ an ka ɲɛnamaya la ni jamana kɔnɔ ani an ka ɲɛnamayaw kɔnɔ bonya ka da matigi Yesu Krista kelen pe tɔgɔ kan ani an bɛ kunnafoni dɔ di aw ma k'a fɔ ko le 23 octobre ni kalo la concert bɛ an bolo palais de la culture la café des arts kɔnɔna na donc a ɲininen bɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ a ye na ɲɔgɔn fɛ an ka matigi tanu ka barikada a ka nɛɛmaw kosɔn an bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnamaya la ye ne ka album fɔlɔ de ye m'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ a ye na an ka matigi tanu ɲɔgɔn fɛ haleluya matigi Yesu Punya Yesu ni punya dirakan Auna ni punya Matigi Yesu Auna ni punya Yesu ni punya dirakan Auna ni punya karamɔgɔ n'a sɔrɔ kuma dɔ b'i fɛ ka ɲɛsin labɛnbaw ma jama kulo b'i la nin wagati la kuma jante ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛ encourager ka Eza yɛrɛ fo k'i encourager i ka baara ɲuman la ala k'i dɛmɛ ka ɲɛtaga d'i ma halisa vraiment an ka jija an ka ba don an yɛrɛ la ka courage ta matigi nɔfɛ taama la fo ka se a laban na ala k'o sɔsɔrɔli di an bɛɛ lajɛlen ma Yesu tɔgɔ la